Anga fulini wale nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka di kumemba soro au munu sigile do ko nyumada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Cherifla bamananga kuna funina wala libina ko yemunu na mali kunga ani jia famaro kunga ni akuma selenye Alislamaya demeto anisaru ka sigimi weto ka boloda ufe kalo saba kono chien kele nu kwa mako convention national ka beni nyina sanye bafla anitani sheki ofolo de boloda ufe ka beni sibiri temene marsi kalo kile saba Alislamaya demeto anisaru jabalala bangoni jangine bugu kono sigi sefe udasira korofo munuma udobe tali ke kongre nata labeuna ani bara munu boloda lendu ufe ka beni nyina sanye lutu siribe okasoro lundo kafune bachili ale wala likai Convention nationale de sigi min be boloda ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru fɛ kalo saba o kalo saba silamɛya dɛmɛtɔn ansar ɲɛmayaso ka bureau national min be an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni olu ka sigi tɛmɛna ɲinan san 2000 ani san 18 convention nationale fɔlɔ in lajɛrɛba sen fɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansar tɔndenw ye jateminɛ kɛ ka ɲɛsin baara bolodalen kura cunenw ma minnu ni olu ma don san programme baaraw kɔnɔ walasa ka se ka o baara bolodalen kura ninnu jalatigɛ sigi in sen fɛ da sera silamɛya dɛmɛtɔn ansar kunkanko kow de ma ani san 2000 ani san 18 baara bolodalenw alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan o ye an ka convention nationale de n'o ye Mali ansardin u bɛ sigiba minnu kɛ o sigibaw la kalo saba sigi an b'o min kɛ o de a fɔ ma convention bon ale bɛ kɛ kalo saba donc an b'o de kɛnɛ kan ne ta an y'o fɔ cogo min na conférence nationale ale san kɔnɔ siɲɛ kelen wala congrès ye san duuru donc sigiw la belebeleba o ye congrès ye ka conférence daw kan o ni convention ye donc décision caman bɛ ta nin kɔnɔ yanni kalo saba wɛrɛ cɛ daminɛ kabini sɔgɔma fo ka taa se wulada in na ma an kun n'o baaraw de bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni minnu bɛ an saro kɔnɔ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ani k'a daminɛ sanfɛ fana ka jigin duguma kunnafoni minnu bɔra sanfɛ ni dugumamɔgɔw kan k'o sɔrɔ section 40 ni kɔ de tun bɛ an bolo yan Mali région bɛɛ tun bɛ yan bi ka fara Mali cercle ba bɛɛ kan section bɛ dugu o dugu la a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka bi baaraw nana boli sigikafɔ kan tɔn in bɛ taa ɲɛ cogo min baara minnu bolodalen don an fɛ baara minnu sera ka kɛ ani minnu ma se ka kɛ ani musaka minnu laɲininen don hakɛ joli sera ka sɔrɔ hakɛ joli ma se ka sɔrɔ an ye bi bɛɛ kɛ o baara de la o de y'an ka conférence ye an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan section 40 ni kɔ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka mɔgɔ saba de tun bɛ kɛnɛ kan yan bi ɲinan san convention nationale sigiko fɔlɔ section 42 de yera kɛnɛ kan o nabaga minnu bɔra marabolow ani cerclew kɔnɔ ka na lajɛrɛ in bisimila u y'u ka nisɔndiya ani u ka sewa yira kosɛbɛ barisabu ka daa ka kuma ɲɔgɔnya fɛn fɛn bolila kɛnɛ in kan nafa yera o kɔrɔfɔw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de la kumala surunyana an kɔrɔ wasara baara taabolo kɔnɔ kosɛbɛ ale ni adamaden kɛra ka salifa kosɛbɛ ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛra wasa kɛra kunkɔrɔta ye kibaruw nana fɔ an ni fara silamɛya kanu ni adamadenya kanu ni baara taabolo ɲuman n'a faamu an ni far'o la an hakili sigira o la fana donc vraiment nimisi wasa kɔni dan ye nin ye quoi bi sigi fana kɛra bonya ani wasa ani karamaw kɔnɔ ani bureau min ka baara dafa ye nin bureau kura fana n'o y'an ka congrès labɛn cogoyaw o kunnafoniw fana o labɛnw kɛra a kɔnɔ an bɛ dugawu dɔ kɛ san 5 min kɛra ka baara kɛ ya rabbi ala ka kɛ an ye baraji ye tɔn in an bɛ dugawu kɛ vraiment ɲɛtaw sɔrɔla dɔ farala comitew kan dɔ farala section kan dɔ farala tɔnden jama kan ma hali bi ɲɛta bɛ ala de bolo k'a deli ala fɛ ya rabbi ɲɛta ala k'a di tɔn in ma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka ni convention nationale in sigili kɛnɛ kan silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔba a Seydi Cherif Usman Madani Haidara ale kun bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Haidara ye timinandiya ani jija ɲini ansaru bɛɛ lajɛlen fɛ sanni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kuncɛ ni duwawu don ye Tenen temeni anga jamana ministri ɲɛma Sumelu Bubei Maiga a taara ɲɛda Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kungilenna a Seydi Cherif Usman Madani Haidara kan baaraba in yɛrɛ senfɛ groupement musolaka dɔw ye a lasɔrɔ minnu labana ka o hakilina di ministri ɲɛma ka nali kan Amadu Jara ni Seru Ɲare olu ka sɔrɔlenw don an nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ an ka gidi ka duba kɔnɔna la n'o ye Usman Cherif Madani Haidara ye premier ministre ye a kanu kana bɔ an ye groupement jamakulu bɛɛ lajɛlen ye parce que a y'a dɔn k'a fɔ jamakulu min don jamakulu don min sinsilen don ni barika b'a la faso jɔ la diinɛ ɲɛtaga la
donc an bɛ o hukumu de kɔnɔna la ne bɛ se ka min f'i ɲɛna ni nisɔndiyara kosɛbɛ jamana premier ministre ka miiri ka dɔn k'a fɔ ko jamana tɛ se ka jɔ ni diinɛmɔgɔw tɛ ka dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ belebeleba bɛ diinɛmɔgɔw bolo jamana kɔnɔ surtout jamana min n'i y'a sigi kɛmɛ sara la a diinɛ silamɛ diinɛ mɔgɔw ka ca kosɛbɛ diinɛ bɛ baara jamana min kɔnɔna la ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ u se ka taa k'olu to f'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana baara ka jamana dɛmɛ ka jamana kɔrɔta donc o ye fɛn ye fɛn min ni o ka ɲi kosɛbɛ donc o foli min ni premier ministre nana ka na diyara n ye an nisɔndiyara n'a ye an bɛ foli lasegin ale yɛrɛ ma k'Alahu taala deli Ala k'an n'u dɛmɛ jamana in jɔli la jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ Ala k'a bɔ a kɔnɔ u ye bonya min fana ta k'an ka groupement sɛgɛrɛ k'an ka président fana sɛgɛrɛ bonya in taara ka silamɛ bɛɛ de sɛgɛrɛ bonya in taara ka maliden bɛɛ lajɛlen de sɛgɛrɛ donc groupement tɔgɔ la an ka président tɔgɔ la maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana silamɛ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli di ministre Bube ma k'a fɔ a ye k'a mayiga président de la république Ibrahim Bokari Keita a ye bonya a ye kalifa min k'a ma ka danaya min d'a kan an bɛ Ala deli n'a ka gouvernement u ka se ka danaya in ta. Sugujeni kɔfɛ yɔrɔ min sɔrɔla sigida filanan kɔnɔ ka se k'o di jagokɛlaw ma u ka yen kɛ u sigiyɔrɔ ye jagokɛla minnu bɛ bɔ marché Orozi ani Legiminda kɔrɔ o baaraw nun donna ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen ye mars kalo tile 5 a baara senfɛ jamana minisiri fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ minisiri minnu ka baara bɛ ɲɛsin sigida yiriwali walew ma ani ka taa se so jɔli walew ma ka fara sigida filanan ma ɲɛmaw kan Fatumata Yaya Kane ani Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don. Lajɛ in daminɛna ni Bamakɔ sigida filanan maire ale ka folikanw ani a ka bisimilakanw ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma. Ɲɔgɔnye in yɛrɛ bɛ boli kadara min kɔnɔ o de ye maa minnu ye kasara sɔrɔ tasumajeni sababu la Bamakɔ suguba kɔnɔ u ka sigiyɔrɔkow jɔli baaraw nun doni kɔnɔ ka sigiyɔrɔ di u ma commune D kɔnɔna na yanni wagati cɛ suguba ka jɔ. Mɔgɔ minnu ye kasara sɔrɔ tasumajeni sababu la Bamakɔ suguba kɔnɔ kulu min sigilen don o kɔkɔrɔ doni na a ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko kulu in sigira marsi kalo san 2014 walasa ka dɛmɛ don kasarabagatɔ ninnu ma a sɔrɔla ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ sigida filanan maire ma ni o ye commune 2 maire ye a ka ni hakili ɲuman in tali la. An bɛ foli di baara in ɲɛmɔgɔ ma ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'o ye ministère ye ani maire de district n'o ye Adama Sangare ye an bɛ kɛnɛ min kan wula in na o ye balimaya ni badenya baara in an filɛ ka ɲɛmɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ an n'u bɛ baara jumɛn kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ o ye sugu jeninen 2014 ani bi cɛ le 20 mars 2014 ani bi cɛ ni commission ba in de sigilen don walasa ka sugu jɔli latigɛ ɲini ka musaka ɲini ka programme kɛ walasa sugu jenina mɔgɔ minnu tɔɲɔna kɔnɔ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ maire de commune D an b'a fo wagati laban in na ale de ye hakili ɲuman ta ka s'u ma ka yira k'a fɔ an bɛ ka yɔrɔ min ɲini san 1 ani kalo 6 an bɛ ka yɔrɔw ɲini yɔrɔ ma sɔrɔ o la yɔrɔ dɔw b'ale bolo a y'a yɔrɔ ninnu kibaruya fɔ commission ba ɲɛna. Sugu in jɔli koɲɛ bɛ cakɛda min bolo ni o ye société Pakarayi ye ale fana ye weleda kɛ ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɛn kelenya ani ɲɔgɔn faamu siraw kan cogo min na nɔgɔya bɛ se ka don baara ninnu na. Bamakɔ sigida filanan maire y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko suguba ni o ye marché Orozi ye a mɔgɔ kasaralenw ni dɛmɛ ka kan a bɛ lafaamuyali ɲini a ka komindenw bɛɛ lajɛlen fɛ. A bɛɛ lajɛlen bɔra kan mɛn sisan k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya tɛ se ka ɲɔni ka bɔ ni jamana kɔnɔdenw ma fara ɲɔgɔn kan lahalaya min bɛ sugu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ suguba jenina a bɛ siɲɛ 4 bɔ n'o kɛra wajibi de don fo an ka sugu jɔ ni Ala nana n'a ka na ye k'a fɔ k'an ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ko k'u bɛna jamana dɛmɛ ka sugu in jɔ ka se fo miliyari 37 ɲɔgɔnna ma ne hakili la an man ka to olu ka taa k'an dan bɛɛ lajɛlen ka sabali u ka bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in jɔ place dili provisoire de don n'a banna u bɛ wuli n'u wulila u bɛ taa suguba la o b'a sɔrɔ suguba banna
bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya kɔnɔna la. Ministre min ka caw ɲɛsinen no ɲɛtagaw koɲɛ sabatili ma ni o ye ministre du développement local ye. Ale fana ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ ko kasara ti maa si ka laɲini ye. Ko n'a ma ɲa ko kasara kɛra a laɲininen don ko jamana ɲɛmɔgɔw ka jigiya minɛnw ta. A ko o siratigɛ la fɛn min bɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ k'o fɔ ko o kan ka ta ka ɲɛsin ni mɔgɔ kasaralen ninnu bɛɛ ma. Parce que kasara ye minnu sɔrɔ o ka fɛn ɲinilen tɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ i b'a fɔ denfa ɲuman. Kasara ye mɔgɔw sɔrɔ a ye engagement ta ko a bɛ suguba labɛn. Suguba tɛ se ka labɛn ka mɔgɔ ba naani to a kɔnɔ. Fo ka sigiyɔrɔ wɛrɛ d'u ma. Mɔgɔ i b'i balo i ka baara de la. N'a fɔla i ka san 3 sigi i tɛ baara kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ. A fɔla an ka solidarité de k'an ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛɲɔgɔnya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que bɛɛ ka se ka baara kɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ min bɛ se k'a permis au moins suguba mana dilan ka ban tuma min ninnu bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin yɔrɔ in min ni a bɛna labɛn ka di maa kasaralenw ma jagokɛlaw la a bɛ surunya fo maa ba naani bɔɲɔgɔnko la. Fanga ni jɛkulu RPM ka bolofara mun bɛ Baginedakaw fɛ ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ labɛn ka se ka tɔndenw lakunu walasa u ka se ka u fari foni ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kalata baaraw ye o mun kan ka boloda ka bɛn ni juillet kalo nata ye. Amadu Kamara Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don. Fanga ni jɛkulu Rassemblement pour le Mali RPM a bolofara min bɛ Bagineda mara la ka sanga n'u ka baaraw boloda cogo ye. U ye ni sigili belebele labɛn yaasa ka kɔrɔfɔ sarada u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ ani parti ka sebaya ɲinini yani kalafili nataw cɛ. Bon sigili in kun ye mun ye? Commune 7 n'o ye arrondissement 2 ye. Baginda arrondissement ani Sanangɔrɔba arrondissement. An ka se ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ladɔnniya parce que an y'a daminɛ depuis san ma yɛlɛma an ye 7 communes bɛɛ kɛ mais bi de an nana kun cɛ Baginda yan pour que ka programme kura di an bɛna mun fɛnɛ daminɛ o kɔnɔna la commune damadɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka na fara an kan donc commune bɛna dafa 10 na bon kɔrɔfɔ kuncɛ la n b'a segin a kan n b'aw fo Cherifla parce que bi na je pense que kɔrɔfɔli tɛ aw ka journal bamanankan ORTM fɛnɛ donna la parce que Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ 100 sarada o 100 sarada i b'a sɔrɔ 70 ou bien 80 b'a fɔ o ye bamanankan mɛnna de ye donc n'aw yɛrɛ bɛ ka fɛn fɔ olu tɛ ka mun faamu est-ce que jamana taabolo a bɛ gɛlɛya dɛ donc n'an ka to dunkan mɔgɔ min fɔlɔ y'a daminɛ ni tɔw bɛ ka fadenya ka tugu la vraiment an b'aw fo la ala k'aw ka radio so aw ka télé so ala k'a taa ɲɛ aw yɛrɛ mun bolo b'a la ala k'a yiriwa aw bolo k'aw nafalan bɔ a la mɔgɔ min fana initiative ta k'a dayɛlɛ vraiment an bɛ ala deli ala k'a mɛn kɔrɔ. N bɛ a ɲini députés bɛɛ fɛ communes bɛɛ fɛ vraiment commune n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ni ladege u ka fara ɲɔgɔn kan k'o ladege sabula ka d'a kan an bɛ ka taga waati min na o ye kalafili an bɛ ka taa kalafili de n'o ye président sigi kunfɔlɔ kalafiliw ye donc an bɛ ka taa o de ye donc ni nin lajɛ ninnu cayara bɔ ka n'u fara a bɛ hakilisigi nati. Ni sigili min n'a labɛnna wasaden Tumani Jara ale n'a tɔw fɛ ka bɔ Sanankɔrɔba, Bagineda, Cɛlɛ, Muntugula, Nguraba, Bugula, Jalakɔrɔba olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw n'a kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka parti laɲini min b'a bolo o ka se ka sabati tɔnden bɛɛ lajɛlen hakili la. Donc a ye nin lajɛ a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna bon n'an ka baarakɛɲɔgɔn n'a ɲɛmɔgɔ n'o ye bureau politique mɔgɔw ye ani an ka groupe parlementaire u y'a kanu k'a fɔ ko an kana vie sɔnsɔrɔma don a ka yɔrɔ la parce que a ye hakilina min filɛ nin ye parti ka taabolo dɔ de ye i ni militant kana fama i ni militant ka sigi ka kuma u bɛ fɛn fɔ i bɛ mun faamuya u yɛrɛ fana bɛ se ka fɛn fɔ u fana bɛ se ka mun faamuya donc k'a fɔ k'u ka jɛ ka kɛ kɔlɔnkulu ye pour que u bɛ se ka bi fɔ. Bon ne nisɔndiyara parce que kunu mɔgɔ minnu tun tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛ la bi olu yɛrɛ bɔra ka kuma ta aw yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko kunu olu tun bɛ taa mɛn bi olu seginna ka na de la grande famille RPM donc k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc mɔgɔ foyi man jugu fili kɔ ni mɔgɔ filila fili man jugu mais n tɛ segin kɔ k'an ka fili dɔw de ka jugu u taara u ko u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'an kan ka segin ka na RPM na an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka baara kɛ Bagineda tɔbɔtɔ la pour que ka baara kɛ RPM ye o de ye bi sɔgɔmada lajɛ o bolo. Kun min ye n se yan ka na musow hakili sigi k'a yirula k'a fɔ gouvernement min bɛ yen ni o ye président Ibrahim Boubacar Keïta n'o o b'a ɲɛfɛ a hakili b'u la
a ka baara de bɛɛ ka taa fanba la ka taa u fanfɛ ne bɛ se k'o bɔ k'o seereya ka fɔ n bolo b'a baara la n b'a dɔn fɛn minnu bɛ yen programme minnu sɛbɛnnen don ka taa muso ni denw olu ka ɲɛtaga ani cogo min na u bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ n bɛ fɛ k'o de fɔ kana Baginda mara kɔnɔ kana o kuma fɔ k'u hakili sigi o la n nakun y'o ye ani an ka jɛkulu min ni an bɛ o la kana jɛkulu in ka tɔ sinsin o kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fanga ɲini jɛkulu RPM a ɲɛmɔgɔw ka fara a tɔndenw kan sigili in kɛra fɛnba y'u bolo sabula u bɛɛ lajɛlen donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa parti ka laɲini u bɛ se ka sabati cogo min na ka kɔn kalafili ɲɛ n'o ye jamanakuntigi kalafili ye u tilara ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ma a k'i kanbɔ kura ye yaasa ka Mali ka lata sanfɛ dɔnkilidala Cheikh Bi ni denmisɛnw n'i ka maa don ale ka fɔli sen dumanw olu kɛra ka kulun kuncɛ o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi taa walawalali k'an ye. Nigeria jamana kɔnɔna na ka bɛn ntɛnɛndon ma Bamagancimɔgɔw ye mɔgɔ faga wulikajɔ dɔ kɛ yen. Wulikajɔ min ni a taara ka ɲɛsin Nigeria kɔrɔyan fanfɛla kin dɔ la Maiduguri kɔnɔ ka bɛn ntɛnɛndon sufɛla yan fan ma nɛgɛ kaɲɛ 20 wagatiw la Bamagancimɔgɔ dɔ kun ye pɛrɛnbarani kɛ i n'a fɔ ko min cɛla sentiri k'o kɛ k'a cɛla munumunu ka yɛlɛ moto kan ni ka don jama la k'a pɛrɛn o kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 3 de bɔnɛ u niw na ka mɔgɔ 18 jogin kosɛbɛ siga t'a la fiyewu ni waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye ni ka mɔgɔw ni bɔn ka labana ka mɔgɔ caman wɛrɛw jogin kosɛbɛ jateminɛ caman de y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye Bamaganci jɛkulu Boko Haram de kɛwale ye Maiduguri dugu kɛrɛfɛla yan fanfɛlaw la kɛlɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu lawuli ka b'u sigiyɔrɔ la n'u taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu mɔgɔ camanw de dagayɔrɔ bɛnnen don ye mansuruyala yɔrɔw la wa Bamagancimɔgɔ Boko Haram a ye wulikajɔ caman de ta ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlen in ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaganci jɛkulu in musolakaw ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye Bamagancimɔgɔ musolamɔgɔ 3 olu de ye pɛrɛnbara n'u gulon u yɛrɛw la ni ka don n'o ye kɔndu ka dugu kɔnɔ k'a pɛrɛn o senfɛ Bamagancimɔgɔ musolamɔgɔ 3 ninnu u bolo kɛra u yɛrɛ kalaw ye olu yɛrɛ de niw tora alamisa tɛmɛnen fana diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min bɛnnen don adamadenya dɛmɛli koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria jamana kɔnɔ olu ka cɛbɔ minnu bɛ baara la Nigeria jamana kɔnɔ o baarakɛla mɔgɔ 3 fɛnɛ bɔnɛna u niw na walejugukɛbaga ninnu fɛ o kɛra Nigeria dugu min na u ko a ma ko RAN o bɛ ka taa ni Maiduguri dugu tilebiyan fanfɛla ye RAN ni Maiduguri ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 175 la nin dugu kalaya waleyaba minnu ni olu bɛ ka kɛ Bamagancimɔgɔw fɛ Nigeria kɔnɔna na n'a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ buna adamadennin dɔw ka ɲɛnɛmaya la o kɛra ka bɛn wagati ma dɔgɔkun 2 ka segin kɔfɛ Bamaganci jɛkulu Boko Haram o kun ye ekɔliden denmisɛnnin musomani 110 ta ni ka tunu ni u ye ekɔliden minnu ni olu bɛ bɔ Dabshi ekɔliso la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Bamaganci jɛkulu Boko Haram a ka bagabagali waleya o bɛ ka farinya kosɛbɛ Nigeria jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ jamana maa ɲɛmaw bolo k'olu de b'a la ka dadigi kɛ Bamaganci jɛkulu in na ni fɛɛrɛ caman bolodali ye Nigeria jamana kɔnɔ Bamaganci jɛkulu Boko Haram ka taa ni kɔrɔyan fanfɛla ye ka digi tilebiyan fanfɛla kan u ye mɔgɔ 20 de bɔnɛ u niw na wa Bamaganci jɛkulu kelen in ka wulikajɔ a n'a ka mɔgɔ fagaw senfɛ kabini ni san 2009 waatiw la jamana kɔnɔden hakɛya minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila ni ka taa bisimila minɛ yɔrɔ wɛrɛw la olu bi t'u jɔ mɔgɔ 2 kɔri 6 la Uganda jamana kɔnɔ Uganda jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni a ye dantigɛli kɛ ka bɛn kari ma dantigɛli min kɔnɔna na a ye Uganda minisiri kura ka sigili ko kumaw kibaruya da minisiri min ni o ka caw bɛnnen don lakana ma General Eli Tumwin ale de sigira minisiriya kunna minisiri min ni o ka caw bɛna bɛn lakana ko kunkanko kow ɲɛnabɔli ma Oko Oshala ale sigira jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni fɛ ka kɛ lakana tigilamɔgɔ polisilakaw ka inspecteur général ye mɔgɔ min bɛna da ale kan général de brigadier la o ye Sabiti Muzeyi ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni jɔyɔrɔ kura ninnu a kibaruya dara jamana ɲɛmaa fɛ ka bɛn kari tɛmɛnen de ma dantigɛli in senfɛ Uganda jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni a ye nin kibaruya in da kunnafoni sɔrɔsira kura internet de sanfɛla la sɔrɔsira min bɛ wele ko Twitter jamana ɲɛmaa ye o réseau de sugandi ni ka nin kibaruya ninnu sɛbɛn ka bila yen ka jamana kɔnɔdenw kunnafoniya sɛbɛnni in kɛlen kɔfɛ ka bila kunnafoni sɔrɔsira kura internet réseau sanfɛla la jamana kɔnɔdenw kɔni tora k'a kalan ni k'a yɛlɛma ɲɔgɔn kun
États-Unis jamana kono Américains ka secrétaire d'état abena na tama kɛ ka ɲɛsin farafina jamana kono tama bolodalen do a fɛ ka ɲɛsin farafina jamana dɔw ma Rex Tillerson abena na to munumunu salo la farafina kono dɔgɔkun kelen kuntagala de kono a ka nin tama in sen fɛ ka na farafina kono dugu minnu bolodalen do k'a fɔ a sen mina na ye yen nɔ o ye Chad jamana Ethiopie Djibouti b'o la Kenya ani Nigeria Américains ka secrétaire d'état a sen mana cu farafindugu o farafindugu kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnyaw bena na tali kɛ fɛn min kan o ye banbaganci mɔgɔw kɛlɛliko bɛn kuma lakanako jamana maracogo ɲumanw kunkanko kumaw ani ka se ka ninkura fiyɛ jagoko la Rex Tillerson a ka nakun farafina jamanaw kɔnɔna na o ye ka se ka n'a da don nin kɔrɔfɔw de la ani farafina jamana ninnu ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a yiralen do k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Américains ka secrétaire d'état kan k'a bɛnale fɛɛrɛ de kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka farafina jamanaw ka danaya sɔrɔ ka labana ka jɛɲɔgɔnya duman sinsin États-Unis jamana ani farafindenw ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka daa kan États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a kun ye ŋunuŋunukan ani dɔgɔyalikan minnu ta ka farafindenw sɛgɛrɛ o kun kɛlen do ka farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen bɔ u cogoyaw la taama min bena na kɛ a ka secrétaire d'état fɛ o bena na kɛ sababu ye ni ka farafina jamanaw dusukun salo Rex Tillerson a ka nin taama in sen fɛ a bolodalen do k'a fɔ a bena na ye Chad jamana kɔnɔ Chad jamana min ni États-Unis jamana kun kɛlen do ni ka États-Unis jamana doni tigɛ Chad jamana kɔnɔdenw na kabiri ni septembre kalo tɛmɛni o b'a jira k'a fɔ ko cogoya na sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na taama min ni o kɔni bena na kɛ États-Unis jamana ka secrétaire d'état fɛ a bena na kɛ sababu ye ka nafasɔrɔ sira camanw de dayɛlɛ ani ka gɛlɛya caman wuli Chad jamana ka doniko États-Unis jamana kɔnɔ o gɛlɛya tɛmɛnen kɔfɛ politikiko binakun kan gɛlɛya min bɛ Kenya jamana kɔnɔna na ani Ethiopie jamana fɛɛrɛ na ɲini olu bɛɛ lajɛlen na Rex Tillerson n'a sera Addis Abeba kɔnɔ ani farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmayaso na sigi kɛ yen walasa ka se k'u da don farafina jamana dɔw kunkanko kow la basigi tiɲɛnen do jamana minnu kɔnɔ politikiko binakun kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o jamana dɔw ye Sudan du Sud jamana Congo RDC ani Somali jamana lahalayaw an bɛ an ka kɛnɛya bulon dayɛlɛn bi an bɛna kumaw ye bana min kan o bɛ tali kɛ kulodimi na bana do n'a sɔrɔ a bɛ se ka kulo fankelen minɛ walima kuma dɔ la ka fan fila bɛɛ lajɛlen minɛ walasa faamuya yɛrɛ ka se ka sɔrɔ bana in kun kan Tata Ture ale bɛna walawalali k'an ye I n'a fɔ ladala ko marsikalo tile 3 sugandira diɲɛseleke 4 jamanaw fɛ walasa k'o kɛ kɛlɛ ye k'o ɲɛsi kulogere ma n'o ye mɔgɔw ye minnu kulo tɛ mɛnni kɛ kosɛbɛ ale kɛra bana ye min n'a ka can kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ kuma jumɛn ko mɔgɔ kulo gerenen do n'o y'a sɔrɔ kulo kelen tɛ se ka mɛnni kɛ kosɛbɛ kumana min na n'i y'a sanga mɔgɔ ma mɔgɔ min kulo bɛ mɛnni kɛ ka ɲɛ mɔgɔw ka kulo geren kɛcogoyaw tɛ kelen ye dɔw bɛ yen nɔ olu ka kulo geren juguyalen tɛ kosɛbɛ dɔw ta bɛrɛ bɛnnen do dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ka kulo geren dan sagolen do kosɛbɛ kulo geren bɛ se ka se kulo kelen ma kuma dɔw la yɛrɛ a bɛ se ka kulo fila bɛɛ lajɛlen minɛ o togoya la a bɛ se ka na ni dusumakasa caman ye baro waati wali kelen lamɛnni wagati la le 3 mars don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don mɛnnibaliya kɛlɛli kama o ye diɲɛ fan bɛɛ kunko de ye donc OMS min ye jɛkulu min ɲɛsinnen don diɲɛ kɛnɛya taabolo ɲɛbɔli kan olu de bi kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin mɛnnibaliya kunko kama donc o kama an fana ka jɔyɔrɔ ye mun ye o la ka mɔgɔw hakili lajigin mɛnnibaliya kunko kan ka faamaw ni ko ɲɛbɔbagaw fana hakili jigin k'u dusu lami ka ɲɛsin o problème o ko kunko ma pour que an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la walasa minnu garisɛgɛ kɛra o bana sugu n'o fiɲɛ sugu ye olu fana ka se ka dɛmɛ u ka bɔ u yɛrɛ la mɛnnibaliya tɛ dɔwɛrɛ ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na mais c'est que i ni minnu bɛ kuma aw tɛ ka ɲɔgɔn faamu parce que a tɛ ka tɛmɛ dɔ tulo fɛ tulo min y'o ye mɔgɔ b'a dɔn mɔgɔ bɛ tulo fara de ye kɛnɛma nga tulo kɔnɔna minɛnmisɛnw ka ca aw dun wo ka ca a bɛɛ fɛrɛlen tɛ o kosɔn mɛnnibaliya ye fɛn ye min a kungo ka ca a kungo ka ca sira caman fɛ hali du kɔnɔna na mɔgɔ min tɛ mɛnni kɛ u ka baro ani tɔw a tɛna ɲɔgɔn ta kosɛbɛ parce que ko dɔ b'a la hali ni i bilala ko dɔ la sisan n'a fɔra e de bɛ segin kuma kan tuma bɛɛ a tigi ye tuma bɛɛ a bɛ kɛ waati dɔ i yɛrɛ dusu bɛ tiɲɛ
n'a fɔra fana ko mɔgɔ mɔgɔ min bɛ kuma fɛ o bɛɛ bɛ kule de a bɛ se waati dɔ la a bɛɛ b'a dɔn ko nin fɛ kuma ka gɛlɛn donc ko caman bɛ fɔ ale kɔ donc a bɛ kɛ i komi kɛrɛfɛdɛn an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la cogo jumɛn fɔlɔ se k'a kunbɛn a bɛ kunbɛn cogo jumɛn o y'a kun dɔn a bɛ kunbɛn kabini den bɛ ba kɔnɔbara la banaw bɛ se ka ba minɛ kabini o waati o bɛ den tulo tiɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ tulo geren sɔrɔ sababuyaw ka ca dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka bange n'u ta ye dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bangenen kɔfɛ olu bɛ se k'u ta lasɔrɔ ka sababu kɛ gɛlɛya camanw ye nka bana min don a bɛ se ka furakɛ ni wulila i wuli kuma la. Ni tension in fana nana o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ni tension bonyara o bɛɛ bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye min bɛ se ka bɔ den na n'o bɛ se ka kɛ komi tulo geren ni den fana sɔrɔla waati dɔ la sayi bɛ den minɛ ka sɔrɔ a kun ma di yɛrɛ n'i ma kɔlɔsi o la o fana caman bɛ yen o sayi kelen de bɛ kɛ sababu ye ka tulo kɔnɔna minɛnmisɛnnin dɔw jeni o den tɛ mɛnni kɛ tuguni ou bien ni peseli ma kɛ ka ɲɛ den wolotɔ bɛ bana dɔw sɔrɔ a ba fɛ ou bien waati dɔw la hali sumaya hali pali kelen an bɛ min wele ko pali sumaya in o bɛ se ka den minɛ a b'a sɔrɔ a ba de fɛ sisan a sɔrɔlen tout de suite la sayi b'a minɛ et puis a bɛ se ka fɛ tulo jeni mais min do fana furaw mɔgɔ kana ɲina furaw kɔ c'est que fura caman bɛ yen min mɔgɔw b'a a ta ten o de kosɔn a bɛ fɔ ko yalayala fura ninnu man ɲi min fana bɛ se ka kɛ fana c'est que ka sigi mankanba kɔrɔ denmisɛnnin kunda sisan i ye mɔgɔw ye tuma bɛɛ fɛn b'u tulo la écouteur b'u tulo la u b'a fɔ min ma écouteur o tɛ dɔwɛrɛ ye o dɔnkili min bɛ téléphone kɔnɔ ani appareil wɛrɛw kɔnɔ i bɛ to diɲɛ ko bɛɛ la o balani b'i tulo la i bɛ lamɛnni kɛ o de ye sababu ye sisan o kɔlɔlɔ o kɔni siga foyi t'o la san dɔ bɛ na se dɔ bɛ na fara tulo gɛrɛnw kan parce que o mankan in bɛ bɛn tulo kɔrɔ tulo fana bɛ sɛgɛn donc tulo fana bɛ tiɲɛ mankan kelen min tulo bɛ yen a lamɛnni kama o mankan kelen de bɛ kɛ tulo fana tiɲɛni sababu ye o mana bɔ yen ka fara o bɛɛ kan mɔgɔkɔrɔbaya fana bɛ yen bɛɛ b'a dɔn an mɔmuso n'an mɔkɛ minnu bɛ yen o kɔni dɔwɛrɛ tɛ o tulo da man di dɔwɛrɛ tɛ c'est que tulo fana bɛ kɔrɔ de. Ni mɔgɔ min sɔmina a den na k'a fɔ k'a tulo gerennen don a bɛ ɲini o tigilamɔgɔw fɛ u ka kɔn ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa a furakɛliw bɛ se ka kɔn ka daminɛ joona o waleya min filɛ nin jɔyɔrɔba de b'a la tulo geren kɛlɛli sira kan. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sena dolanci jɔnjɔn min kun dalen don kuruni kɔtɔ n'a kun defaya bɛ association layidu maa ɲɛma bolo o sena dolanciw kun cɛla ka bɛn ni kari tɛmɛnen marisi kalo tile 4 o mun senfɛ kabini denmisɛn jɛkulu la muso jɛkulu ka taa se sigida in ɲɛmayaso maaw ma olu bɛ yira kɛnɛba in kɔnɔ Sadio Siribe ni Samba Traoré olu kun kɛrɛnkɛrɛnnen don Cherifla jabarani fɛ ka se ka taa nin baara in na nka bɛ walawala Tata Ture fɛ. A donna kurunin koto a n'a taamaɲɔgɔnw ka bɛn ni tilefɛla ye dugunin don min n'a ni kita bɛ taa kilomɛtiri damadɔ la nin tagama in dabɔkun ye ka ɲɔgɔndɔn sira bɔ sinji sira ani teri siraw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se association layidu tɔndenw ma minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don a yɛrɛ bange dugu ma association layidu tɔn ɲɛmɔgɔ a y'i kunda u ka balontan terrain kan walasa ka ye u ka finali kɛnɛ kan n'o ye nin baara in yɛrɛ tako fɔlɔ kɛnɛ ye n'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen denfaya kun bɛ tɔn ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bolo foliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ u ye miniti kelen ta sibila kɛ ka ɲɛsin u ka duguden dɔ ma min n'a ta ɲɛna kɔsadani na faransi dugukolo kan ka kɔn balontan yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛli ɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kulobu wali olu de kun bɛ fini fiman na club city olu don fini kun ye bilenman ye balontan kun fɔlɔ bɛ ban waati min na o kɛra ni fufu ye kumana min na u bɛ segin ka don kokura balontan tɔ labanw na a kɛra ni ɲɔgɔn sama caman ye nka a labanna ni kulobu wali ka sebaya sɔrɔli ye miniti 25nan waati la. Bon wali sema min ye kubu min dalen filɛ an b'a ɲini minnu yɛrɛ kubu da ala k'u kɛnɛ to an kɔrɔ k'u kisi u juguw ma quoi fɛn fɛn de lebu ko k'an b'o de sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ ala ka kisi o bɛɛ lajɛlen ma ala ka mali taɲa quoi bon ni sitan mɛnni na ka ɲɛsin maa min kubu da ni mɔgɔ n'i ko k'i bɛ farikolo fantan naani bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'i yɛrɛ nɛnɛ évidemment mais an b'u remercier de fait que u sera ka bɛn mun ta
an balontannaw ni ɲɔgɔn cɛ ka na n'o bɛn o kɛra sababu ye bi équipe wɔɔrɔ de bɛ kurungotɔ kɔnɔ yan an bɛ se k'an waso ne alhamdulilayi. An nana ni finale de temps bi an de perdira ne de ye Sidi capitaine ye mais a ma kɛ ne ma baasi ye quoi parce que an bɛɛ de ye kelen ye quoi kurungotɔ jeune bɛɛ de ye kelen ye k'a fɔ ko ne perdila k'a bɛ digine la a tɛ digine la quoi parce que ne bɛ dɔ dɔn ballon ko la wa n t'a bɛɛ dɔn dɛ mais ballon dɔ de bɛ jouer dɔ bɛ gagner quoi dɔ bɛ perdre fana bon bi ne de perdila ce n'est rien du tout pour moi non ma da foyi kun ala ne b'a da ala de kun quoi parce que ni ala ye fɛn min tigɛ jɔn ma i b'o de ye quoi o de dɔn quoi sinon k'a fɔ an ma jouer an ka joueur bɛɛ de jouera quoi. Foli min bɛ n bolo ka si hari maga ma ku dimanba ku nɔgɔtɔ bima ku nɔgɔtɔ bila yan tɛ ni ɲɔgɔn ma dali ka kɛ ni ɲɔgɔn wulila ta mɔgɔ min fana ye hara don a kɔtɔ n'o ye hari maga keyita ka ku dama tan bɛɛ vraiment a diyata ne a diyata n ye fo ka dama tan n ka foli de b'a ye fo ka dama tan hali bi ala ka n'an delen to an tɛ k'a ma hisiriwale ye ni ɲɔgɔnna caman ka kɛ denmisɛnnin ni ɲɔgɔn tɛ hali ne bɛ yɔrɔ min na se b'ale don n'u y'a ɲɔgɔn laɲini an bɛɛ b'a don a la o yɔrɔ la sigi sa. An ye coupe in organiser ka sababu kɛ an nalen ne nalen yan n ye dugu jeunes bɛɛ ne ye cogo min na a bɛn cogoya in diya mais n ye dugu ye jeunes bɛnnen don mais fɛn ti dugu kɔnɔ min b'a to jeunes bi girin o kan o la hakilina nana ka dugu président wele jeunesse président wele ka proposition k'a ye n ko est ce que an tɛna se ka fɛn dɔ organiser yan min ye coupe ye min bɛna se ka dugu motiver jeunes motiver ka taa fɛ o ye nana ni coupe in dali ye coupe in musaka bɛnna saga kelen o ye min ye coupe ta o ta ye saga kelen deuxième o ka ta ye 3,000 ye troisième o ta ye 1,000 mais nafoloko tun tɛ ala wulila walasa ka dugu nisɔndiya. Association layidu ɲɛmɔgɔ ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ a bɛ waso n'a kɛli ye nin kɛnɛ in den fa ye ni ka labanna ka foli kɛ ka ɲɛsin équipe fila bɛɛ lajɛlen ma u ka nin hakili ɲuman in na farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ. Vraiment ne nisɔndiyara bi ballontan in na ne sigilen bɛ a kɛra mankan ma bɔ a la les joueurs étaient fiers du moins je veux dire bon kojugu ma b'a la a tanna ka ɲɛ mais comme dɔ y'a fɔ cogo min ni aw kɛlɛla fo dɔ de ka se sinon les deux équipes s'équivalent diɲɛ ɲɛ ani a kanu o de bila ka pagɛ ne y'an duguden ye ne y'an duguden ye ne wolola yan ka mɔ yan awa a dugutigi ye ne wolofa yɛrɛ ye association jɔyɔrɔ ye de ka dugudenw k'u fɔ k'u bɛn u ka jɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka jɛ ka kɛ kelen ye ni match banna su fɛ ni ala sɔnna ma komi an ye seriw caman sigi yan nɔ maintenant an bɛna bureau de coordination de sigi seli min sigira o bɛ mɔgɔ dɔ bɛ taa k'o kɛ bureauba kelen ye an b'o sigi bi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ association layidu ɲɛmɔgɔ a n'a tagama ɲɔgɔnw u taar'u ɲɛ da dugu mɔgɔbaw kan walasa k'u ka bureau sigi sen kan ka sanga ni kalata nataw ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya sofɛ ka kɛ ni kunbɛn in ye laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn.